Tarata sili France kalo kile mugan konaton ijira bakele kemenani ani binani fila tineta sugantiba belajele mali kono ani maliko kan aw salam alaikum ne ko kuna funu wakati sili mimna wala wala ko farafina ani jian fanto kibarawla awa bi kuna funu bakru wofle jegulu mi sigilendo yasa ga seka jatemne ke anga jamna kala fliko natanuna uliye sigike bi somare na maison de la presse la femi jekulu munun kon sigilendo dadum ni fenul jatemne ko alini asongo koma bi conférence de presse do sigi senka kunungo Centrafrique jamana kuna fununa ila ka foko jekulu ko ni sigira yasa ka seka kuma yonya re ko ni sabati jamana kuna donu nyonche femi uka fangas na mato mawe ulu ko ni sonete oma Eleme o bisimila kokura kuna funu keneka ina vongo yenye folika na bakuru wala chugamna jekulu ni sigileno yasa ka seka kala filiko jatemne anga jamana konna lani abifuma ko mission d'observation des élections au Mali modèle Mali ulukoni kuna fundila wole biso madaina na fundila so tola suba erela maison de la presse yasa ka seka kuna funia uduma kala filiko na taula anga jamana ere konna la samba fla ani mwani fla natanuna anga jeka ni jekulu ko fale ale nyamo ka kuma kana me ni ale retwori docteur Ibrahima Sango donc an jekulu damado de being fo ko synergie 22 muy jekulu duru nyoy observatoire bala tundi bala ani doni blog ani agicad ani consortium ele donc ande farala nyonka ka fo ko ami feka kala tamunu bolo dalendo kam feka observation ke ka laje na bala ka cikomna et puis ka kolosi ka mo blakata terrain Mali be kono Mali fantana ne be bibi na Mali kono cercle binani ani kono to de be ni Bamako ta ko woro de be donc nga mo charifa be donc mo ba saba o nyoko o de bambulu pour que kala tamu minake référendum ani président sigi ani député sigi pour ko kala tamu be kolosi donc ay bibi na ay au programme de labin on a formé ko modèle Mali no mission d'observation des élections au Mali kolosili minake anga mission fana abidamne kamni juin kalot le folo fuka ni sayna 2021 na kata fo mai kalot le bisabane kele 2022 la donc o sankeli ñonay amina kolosilu ke femunu kanga ke son kalata ke femunu kanga ke ni kalata bike ani femunu bike kalata kofe amnu be de sege ka laje comme ça ni mo ma ben politique mo wani candidat munu bi kalata munu bi joro ñinina numa ben nu feka kele am gon biana am saka fo aw jotenina aw jobinina parce que kalata kera ci ko muna ambo ñefo mo ye donc o de modèle Mali anga jekulini fana anye deme bakaw soro de mo mun Mali deme no Union européenne we kasabi mun do ni programme na abta milliard fla ñokona milliard fla ani million keme woro ñoko abtola il faut pas que munu mi kalata organiser ni na fo ministère ni seni mo ani délégation générale des élections lu drone de $50 ni kalata ke politique mo ani munu candidat to lu drone da manga dola société civile fana joro be société joro mu ka laje ni sharia balaka boli a nyema ni kalata balaka ka nyema ni fiya munu be ambo fo bon ami kolosila ba saba munta abita Mali fambe anta foko bibina amna mo bobu mako katanu ye kai ube katanu ye kulukoro ube kati mo bu u ka togoda yoro muna amta ama nyesulu de ma ka ulu former ka u lakala ka kalan kukuna ka u dege barayna pour que ko sakake par exemple anga mo bi Mali fambe anya jegulu duru de anga mo bi Mali serlu be kono wi Mali commune be kono donc o jegulu duru nunu ulu de na mo di ubuna mo mu di fara ni misaliyata tesalitika anga mo be tesal kaw yare de bina former ubuna ke kolosi ke le kalawe ka foko mo bo ko kata tesalitote
Jɛkulu min sigilen don ka da dumuni fɛnw ko sɛgɛsɛgɛ ani a sɔngɔkow la olu ye conférence de presse dɔ sigi sen kan kunungo u yɛrɛ jabalala a kunba tɛ dɔwɛrɛ ka jamana kɔnɔdenw kɔni ladɔnniya jamana ɲɛmaaw kɛlen don ka fɛɛrɛ minnu kɛ yaasa fɛn min ye da dumuni sɔngɔkow ye olu bɛ se ka jigin cogoya min na i n'a fɔ a kɔni kun dogolen tɛ masi la da dumuni sɔngɔko olu kun gɛlɛyalen don kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ wagati nin na a ɲɛma Bubakar Dari Dunbiya ale de kɔni kun bɛ nin conférence kofɔli ɲɛmɔgɔya la tɛnɛta kun bɛ a kɛnɛ kan ni lajɛ in kunba kun tɛ dɔwɛrɛ ka jamana kɔnɔdenw ladɔnniya jamana ɲɛmaaw kelen don ka fɛɛrɛ minnu kɛ yaasa fɛn min ye da dumuni fɛnw sɔngɔko ye o bɛ se ka jigin cogoya min na wele kun ye min ye o de ye k'a fɔ ko sɔngɔ yɛlɛ min bɛ jamana kɔnɔ ni a dogolen tɛ mɔgɔ si la donc gouvernement ye wulikajɔ mun kɛ walasa ko in bɛ se ka nɔgɔya bɛɛ ma cogo min na donc an y'aw wele ka o baro de kɛ na aw ye a k'a dɔn k'a fɔ gouvernement ma sigi parce que nin sɔngɔ yɛlɛ in ma daminɛ bi a daminɛna nin ye a san damadɔ ye mais a ka se a kɛfɛn sen yɛrɛ la o kɛra nin waati nin DGCC ɲɛmɔgɔ ka ɲɛfɔli la a y'a yira k'a fɔ jamana ɲɛmaaw ye dɛmɛ min kɔni ta ka ɲɛsin da dumunifɛn sɔngɔkow ma o de kɛra sababu ye ni sɔngɔjigi ninnu sera ka kɛ nin wagati laban ninnu na kuma yɛrɛ bɛɛ la min kan ka faamu dɔrɔn i k'a dɔn k'a fɔ ko min ye an ka daraka n'an ka tilelafana n'an ka surafana ye gouvernement jɔdaba de b'o o balo minnu bɛ don olu la parce que n'i y'a ta k'a lajɛ balo nɔniya 13 o de bɛ don an ka tilelafana n'an ka daraka ni an ka surafana la o 13 la gouvernement kɛlen bɛ ka sekin ko ka dɛmɛ lase o ma olu sɔngɔw bɛ cogo min na bi ni gouvernement ka dɛmɛ tɛ kun tɛ se ka sɔrɔ o la da dumunifɛn dɔw bɛ yen nɔ jamana ɲɛmaaw kɔni ye fɛɛrɛ kɛ olu bɛ se ka jigin cogoya bɛɛ lajɛlen na o dɔ ye sukaro ye malo nɔnɔ ale ni a ɲɔgɔnna caman nka fɛn min ye sogo ta fanfɛla ye ɲɔgɔnyew bɛ sen na halisa yaasa ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ o la sogo ta fanfɛla la an ni wayiw bɛ ɲɔgɔn ye la parce que gouvernement bɛ fɛ ka dɛmɛ lase olu ma pour que kɛmɛ bɛ se ka bɔ sogo sɔngɔ la a bɛ 500 ale ni 80 na a kana 460 la ani wayew bɛ ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya la donc n'i y'a ta k'a lajɛ sukaro vraiment ka dɛmɛba bɛ sukaro la sukaro bɛ feere 150 fo 140 bon malo min bɛ dun kosɛbɛ anw fɛ yen nɔ o ye malo jalani ye n'an b'a fɔ zamɛ malo o de da ka nɔgɔn o bɔrɔ bɛ taa 3,400 na buru fana petit pain ni gros pain donc gouvernement ye dɛmɛ lase o ma nɔnɔ fana gouvernement ye dɛmɛ lase o ma salon n'a y'a sɔrɔ hakili b'a la hali bi olu dɔw bɛ ka dédouaner ka na donc olu sɔngɔ 420 n'o ye nɔnɔ vraki ye min bɛ peser ta donc ale fana nɔgɔyara gouvernement fɛ fo ka taa se ciment ale ni ciment ta la an ye bɛnkan min kɛ kɔsa in na o la gouvernement y'a ɲini o ciment dilannaw ni minnu bɛ bɔ n'a ye kɔfɛ u k'a to 19 na sɔngɔ minnu dilenw filɛ nin ye feerekɛla minnu bɛ yen ni olu kɔni ma o sɔngɔ kofɔlen ninnu na bato fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen natigɛlen don yaasa olu bɛ se ka ɲangi cogoya min na o de kɔnɔna la DCC ɲɛmɔgɔ a ko a bɛ jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ka bolodi ɲɔgɔnma wele yaasa nin baara in bɛ se ka kɛ ka ɲa fɛɛrɛ mana sɔrɔ a tɛ taa ni consommateurs yɛrɛ ka dɛmɛ tɛ parce que e bɛ taa sanni na butigi kɔnɔ gouvernement ye sɔngɔ minnu fɔ e de b'i ka wari b'i kunna n'i y'a to n'a ko i ma i b'a feere nin na i kana fɔ n y'a to ala ma numéro minnu na bilalen don ale ni association consommateur minnu bɛ ale ni mɔgɔ minnu ka kuma bɛ se sanfɛ i bɛ se olu ma aw minnu ye sigidala mɔgɔw ye a b'aw wajibiya u k'a don la bɛɛ ka se k'a kibaruya lase anw kɔni fana bɛ wulikajɔ la an ka wulikajɔ an bɛ se ka taa feerekɛyɔrɔw la donc ka enquêtes kɛ an ka enquêtes kɛcogo la an bɛ taa ka taa mɔgɔw bila ka sanu kɛ k'a lajɛ a tɛ k'a labato yɔrɔ min na nka min fana ye mɔgɔw yɛrɛ ye mɔgɔw fana jɔdaba b'a la parce que il est temps que population fana ka kunu k'a fɔ ko ni gouvernement ye dɛmɛ lase a dira olu de ma mɔgɔ wɛrɛ man ka dan sira la donc an kɔni b'o wulikajɔw la don nataw la min ye minnu kɛlen don jamana ɲɛmɔgɔw ye layidu di k'a fɔ k'u bɛna ka na an dɛmɛ ni polisiw fana ye olu fana bɛ don civil la u bɛ taa sanu kɛ ni mɔgɔ ni tigɛ kɔni taara a la ka kɛ ciment ye o gazi o sukaro ale ni tulu ni nɔnɔ n'a ɲɔgɔnnaw minnu sɔngɔw dan sigilen don
donc ini ɲangini min ka kan o bɛ da i kan. K'aw ladɔnniya k'a fɔ jamana ɲɛmaaw olu ka ɲɔgɔn yew caman kɔnɔna la o de sababuya la sɔngɔ jigin sira ka kɛ jamana kɔnɔdenw ye u ka da dumunifɛnw na o kama DGCC bɛ a laɲini halisa jamana kɔnɔdenw ale ni u bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ yaasa fɛn min ye da dumunifɛnw sɔngɔko yɛlɛni ye caman bɛ se ka bɔ o la cogoya min na ale ni ka lafiya nati jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ye. Jɛkulu min sigilen don ka adamadenya hakɛw latanga n'a bɛ fɔ o ma ko Commission nationale des droits de l'homme ale ɲɛmɔgɔ Agibu Buhari ale yɛrɛ kɔni ye kumaɲɔgɔnya kɛ an ka jamana wasadenw CNT olu ɲɛkɔrɔ a kɛra alamisa tɛmɛnen yaasa ka se ka ɲɛfɔli k'u ɲɛna adamadenya hakɛw latangabaliya san 2020 ta ka se ka ɲɛfɔli kɛ u ɲɛna o kɔɲɔ bɛɛ lajɛlen na nin bɛɛ lajɛlen ɲɛmɔgɔya a kun bɛ CNT yɛrɛ ɲɛmɔgɔ Colonel Maliki Jaw bolo Aisata Mayiga bɛ walawalali kɛ o la. Adamadenya hakɛ lafasali tɔman bɛ anw ka jamana kɔnɔ n'a bɛ fɔ o ma ko CNDH ale ɲɛmaaba Agibu Buhari ale kɔni ka sɛbɛnw bolila bakuruba 6 de kan ni o bɛ tali kɛ adamadenya hakɛw la n'a bɛ fɔ o ma ko droit civil kana se politikiko hakɛw la an ka sɔrɔ siraw hakɛ fo ka taa se maa minnu datugulen don kaso la olu ka hakɛw a kɔni da magara nin bɛɛ lajɛlen na a y'a yira k'a fɔ ko ka maaw minɛ cogo la mun tɛ sariya yɛrɛ kɔnɔna la n'a bɛ fɔ o ma ko détention arbitraire walima ka maa yɛrɛ datugu a ka so kɔnɔna la n'a bɛ fɔ o ma ko résidence surveillée ka sɔrɔ a ma kɛ sariya kɔni kɔnɔna la ko o kɔni waleya mun yɛrɛ tɛ bɛn a y'a yira k'a fɔ hali sisan ka sababu kɛ banbaci waleya minnu bɛ kɛ anw ka jamana kɔnɔna la nin wagati in na ko dan kɔni bɛ ka kari maaw ka hakɛ la a bɛ fɔ hakɛ minnu yɛrɛ ma ko droit à la vie ni o de ye ko bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka kan ɲɛnamaya la n'a bɛ fɔ o ma ko droit à la vie n'i y'a jateminɛ ko o sariya in yɛrɛ kɔni tɛ ka bato nin wagati in na anw ka jamana kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko o batobaliya banbacimaw ta yɛrɛ fana bɔlen a la ko o ye kɛlɛw ye kɛlɛ caman minnu bɛ anw ka jamana kɔnɔ n'o dɔw bɛ se ka tali kɛ siyako kɛlɛw la n'a bɛ fɔ o ma ko conflit intracommunautaire a y'a yira k'a fɔ ko o dɔrɔn tɛ ko fagali waleya minnu bɛ kɛ kuma bɛɛ anw ka jamana kɔnɔ bingani waleya minnu bɛ kɛ an ka jamana kɔrɔyan fanfɛla la fo ka na se a camancɛ yan fan na ko o bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ dankari hali sisan nɔ ni sariya in na ni o ye ka kɛɲɛ ni ɲɛnamaya yɛrɛ ye n'u b'a fɔ o ma ko droit à la vie a y'a yira k'a fɔ ko o waleya ninnu kɔni ma dan o yɔrɔ kofɔlen ninnu dɔrɔn ma ko a kɛra an ka région wɛrɛw kɔnɔna la fo ka na se an ka Bamako faaba yɛrɛ kɔnɔna la wagati min na waleya cɛjugu kɔni caman kɛra ka kɛɲɛ ni kalafili tɛmɛnen minnu kɛra anw ka jamana kɔnɔna la hali sisan nɔ CNDH ɲɛmaaba ale ka kumaw kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko maa dɔw kɔni bɛ se ka kɛ walejugu dɔw kɛbaga ye nka sariya yɛrɛ ma olu nɔ minɛ n'a bɛ fɔ o ma ko impunité ko o fana kɔni tɛ ka se ka kɛlɛ kosɛbɛ anw ka jamana kɔnɔna la fɔlɔ barisa a y'a yira k'a fɔ ko n'i y'a jateminɛ ko waleya cɛjugu caman kɔni taara ka ɲɛsin maaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la anw ka jamana kɔrɔyan fanfɛla la fo ka na se a camancɛ bolo la ko nka ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ ko a maa caman kɔni bɛ hali n'o y'a sɔrɔ dɔw minɛna ko olu fana bɛ u ma minɛ hali sisan nɔ nin wagati ninnu na fɛn min ye siya woloma kɛlɛ ye n'a bɛ fɔ o ma ko discrimination raciale fo ka na se jɔnya waleyaw ma ni o ye esclavagisme ye a kɔni ye a yira k'a fɔ ko olu waleyaw kɔni bɛ la ka kɛlɛ nin wagati in na anw ka jamana kɔnɔna la fɛn min ye maa minnu datugulen don kasobon na olu ka hakɛ yɛrɛ kun kan CNDH ɲɛmaaba ale kɔni ye a yira k'a fɔ ko n'i y'a jateminɛ k'i bɛ taa sɔrɔ ko kasoladenw ka ca ɲɔgɔn kan kosɛbɛ kaso yɛrɛ kɔnɔna la ko wa ko kaso milieu yɛrɛ kɔni fana kɔnɔna la ko fɛn min yuruguyurugu ye ko o bɛ hali o yɔrɔ kofɔlen ninnu fana la a y'a yira k'a fɔ ko kasoladen ninnu caman fana bɛ lahalaya mun na kaso kɔnɔna la k'o tɛ lahalaya ɲuman ye ko barisa k'i bɛ taa sɔrɔ ko saniya mun n'o kan ka kɛ hadamaden yɛrɛ farisogo la ko o kɔni tɛ nin kasoladen kofɔlen ninnu yɛrɛ bolo laɲini kɔnɔna la CNDH ɲɛmaaba ale kɔni bɛ a laɲini an ka ɲɛmaaw fɛ fɛn min ye ka maaw n'u bolofɛnw lakana an ka jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la u ka olu fɛɛrɛw yɛrɛ bila sen kan ka tila ka sariya bila sen kan sariya mun bɛ maaw lakana maa minnu yɛrɛ bɛ yen n'u bɛ ka balo ni lujura dɔ ye u ka ɲɛnamaya kɔnɔna la. Farako sous-préfet Ali Sise ni ale yɛrɛ kɔni tagara Bamagaciwale maaw fɛ a kɛra décembre kalo tile 13 san 2019 tɛmɛnenw na ale ni Gurumara Ros o préfet fɛnɛ Dirisa Sanogo ni ale yɛrɛ fɛnɛ tara mais kalo tile 2 san 2020 tɛmɛnenw na a yirala k'a fɔ ninnu yɛrɛ kɔni yira ja dɔw la bɔlɔlɔsiraw fɛ minnu ni u kɔni kɛra koba ye kosɛbɛ ninnu taara makofile minnu fɛ sa a bɛ fɔ o Bamagaciwale jɛkulu ninnu de ma ko GSIM ale ni JNIM ni olu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ni Hakimi olu bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ni ja kofɔlen ninnu a yirala maa dɔw ye fɛ k'a fɔ ko ni ja ninnu ye ja kɔrɔlenw de ye Mayimuna Kulibali bɛ walawalali kɛ ka faamuyali sɔrɔ.
Nini be dansigi ke be kunnafoni na amaw fo ka walima do Mali kono fo Mali ko kan tele ta so kan tele la ka ke aw ka kunnafoni ta yɔrɔ ye aw kan bɛ waati wɛrɛ inshallah